Anga foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ y'a k'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na avril kalo tile 3 san 2024 na an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan kangabakaw fɛ yen nɔ ani sayi n'o ye ka taa Kemasina cercle fanfɛ bolo kɔnɔna sigidala mɔgɔw bɛ wulikajɔ la u ka sigidaw yɔrɔw la lakanalikow la ka sababu kɛ ko dankari bɛ kan ka digi u la ayiwa an ka laselilikɛlaw ye tɔmɔli minnu k'a kan ani sɛgɛsɛgɛli minnu k'a kan an bɛ n'olu lase aw ma n'an tilal'o la kunungo ka taa su waati la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali jamanasigi kuntigi kura Basiru Diomaye Faye a ye a jɛɲɔgɔnkɛ Usmane Sonko sugandi k'a kɛ Senegali jamana premier ministre ye an bɛna olu fana kunnafoniw lamɛn ninnu de bɛna fara an ka laselilikɛlaw ka kunnafoni baw kan ka tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw ka bisimila an ka Mali kura jɛmukan kɛnɛ wasoloni kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na wa an ka kunnafoni kɔnɔna la bi an bɛna kuma fɛn min kan a fɔlɔ ka da dansagokɛlaw ka dankarili banbaliw kan u ka marayɔrɔw kɔnɔna na Sana commune kɔnɔ ka taa Kemasina ayiwa fanfɛ bolo fɛ a dugu caman de farala ɲɔgɔn kan k'u kunda sayi kan sayi min ne Mali lakanakɛlaw dagayɔrɔ bɛ yen yɔrɔ la ka taa u ka degun dayira olu la o yɔrɔw kɔnɔna la yen nɔ Idrissa Abdel Nasir n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ale bɛ a ɲɛfɔ an ye an ka kumakanw lamɛn. A bɛ kalo caman bɔ sisan commune Sana ni ale bɛ sɔrɔ Kemasina bakoyan fan fɛ gɛlɛya kɛn bɛ ka u sɔrɔ o gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ a bɛ fɔ ma ko jihadisu olu de kɛn bɛ ka daga sigi u dala a bɛ fɔ ma ko bɛnkan ko ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye dugu caman ba ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka sayi sɛgɛrɛ ni ale ye commune Sana a dugu belebele dɔ ye Sumeyila Pleya ale ye maire danga ye Sana maire ka danga a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ a koɲa kɔni an ka commune ladiyalen tɛ kadi sisan kalo 7 ni ka kɛra sababu ye kɛ dankari kɛ an ka dugukolo la n'o ye Kayaka ye ka to makɛtigi ma dugu caman bɛ dugu minnu bɛ ni u bɔra u déplacera parce que ka sanga ni gɛlɛya ye gɛlɛya minnu nana ta kɛ ɲɛsinw ma marifatigiw fɛ marifatigi minnu bɛ ni u bɛna dankari kɛ dugu la u bɛ se ka dugudenw gɛn ka bɔ u sigida la k'u kɛ u jɔnjɔn k'u bila u kunfɛ o kɛra sababu ye dugu minnu wulila anw fɛ yan a bɛ se dugu 13 ma minnu bɛ ni a fanba ɲɛsinna sayi yɛrɛ ma sabu sayi de ye commune duguba ye o kɔnɔna na gɛlɛya in ɲɛsinna sayi yɛrɛ ma parce que dugulaban yɛrɛ minnu dɔrɔn bɛ sayi la a moins de 2 kilomètres o dugu yɛrɛ wulila arabadon walasa diɲɛma bɛɛ ka u ka gɛlɛya dɔn ani ɲɛ ka se ka sɔrɔ u ka ko la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔw la n'a bɛ fɔ ma ko déplacé interne ni u y'u sɛnɛ taama ni ka se sayi ani sayi sifilakaw olu ye taama boloda a fɔ min ma ko marche pacifique ale bolodara karidon masikalo tile 31 san 2024 Adama Tangara ale ye déplacé interne ka bɔ Kɔngɔjani ni ale bɛ sayi mara la ani Sidi Buware sifilakaw ka ɲɛma bu u hakilinata di a to kɛra bɛ baara sigi anw bɛ maa sakin bɛɛ sayi n'a nɔ dugu kelen bɛɛ gɛlɛya kiriya o kɔsan kɔni anw kɔni a bɛɛ ye kelen sayi yɛrɛ de b'a kelen kuma na a dugu maa bɛɛ ɲani yan ni y'a sɔrɔ kɛ ma bɛɛ ye bɛnkanw de ta anw dun ka ti bɛnkanw ta aw ye jumɛn bɛnkanw ta a ye bana boyan ta matumu bɔgɔ la n'o tɛ anw tɛ ta du a sa kun an bɔkun kɛra min ye an y'a ye tɔɔrɔ min bɛ dugu kan tɔɔrɔ min bɛ parce que sayi ni yɔrɔ bɛɛ tigɛlen don ka bɔ ɲɔgɔn na sisan anw ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an tigɛra ka bɔ commune bɛɛ la sayi ye commune dugu de ye ko mais anw tigɛra ka bɔ dugu bɛɛ la dugu bɛɛ tigɛra ka bɔ an na i b'a sɔrɔ an tɛ se ka taa fansi fɛ donc mɔgɔ déplacé minnu nana sayi mara kɔnɔna na minnu wulila ka bɔ sigiyɔrɔ la a bɛɛ bɛ sayi kɔnɔna na yan nɔ mais sayi entourelen don ni jadisiw de ye maa si tɛ se ka taa fansi fɛ donc u ko sumaw jenina donc samiyɛ wɛrɛ bɛna se sisan donc toujours ni waleya jugu minnu bɛ yen nɔ est ce que samiyɛ bɛna se ka kɛ mɔgɔw fɛ wa Sumeyila Pleya ni ale ye sayi Sumeyila Pleya ni ale ye commune Sana maire ka danga ye bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana tigɛlamaw ma
walasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ u ka ko la gɛlɛya min bɛ u kan u ka se ka ta ka bɔ u kan Sumela Bileya. Sigida mɔgɔw ma gouvernement yɛrɛ k'a lajɛ a fɔra ko kɛlɛkɛminɛn dɔw sɔrɔla minnu bɛ se ka baaraw kɛ olu bɛ se ka baara fɔlɔmaw kɛ sigida la pour que nin gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ an fɛ o kɔni y'an ka laɲini. Abdul Nasir Idrissa, VOA Bamara tɔgɔ la. Halisa ka tɛmɛ ni nin dankarili kelenw ye u ka sigidaw kɔnɔna la kangaba sifinw ayiwa ko nin y'a yira k'a fɔ ko kalo kelen kɔnɔ dankarili 7 ɲɔgɔn na o de kɛra u ka yɔrɔ la yen nɔ u ye u ka welekanw bila faamaw ma awa k'u ka wulikajɔ kɛ yaasa u ka yɔrɔw bɛ se ka lakana cogoya min na. Mariam Kuyate VOA Bamara ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ a ɲɛfɔ. Mande n'o bɛ kangaba sekili kɔnɔ Kulikoro mara la n'a ni Lajinɛ dancɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ la ni waati laban in na a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya fanga bonyana ye kosɛbɛ min yɛrɛ kɛla sababu ye ka sifinakaw donzow polisiw jɔ u sen kan yaasa u ka marabolo kana kɛ tɔnbɔ ye u bolo. Alassane Haidara kangaba mara sifinakaw ka ɲɛma don an y'ale yɛrɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a ka fɔla ko kalo kelen kɔnɔ binkani wale 7 o de tala ka kangaba sekili sɛgɛrɛ sivili 2 nin tola a la bolimafɛn caman tiɲɛna. Il y a juste un mois, on a à l'entrée de Kangaba Post de Beko Kenyeli, yo attaqué. Donc, yo que à 0h10, 0h20, où y est en la commune de Fenebeko, la commune de Benkadi, à Dougoutoreko, Nana Kenyeba. Et à Dougou Kenyeba, donc, yo fait attaqué à 0h20. Quelque temps après, Outara Banankoro, encore Kata Banankoro fait attaqué. Non, mais avant ça, Outara, Koulemalé attaqué Folo, Koulemalé Olsiso. Donc, juste 2 jours après, on a vers la frontière encore, en la frontière de la Banankoro, on a la Banankoro, Sori Keita kangaba dozo ka ɲɛma don an y'ale fɛnɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko ni tile 2 in na dugudenw hakili sigilen don dɔɔni sabula wulikajɔ caman bolodala u fɛ min bɛ ka lakana nati ko nga o t'a yira k'a fɔ ko lakana bɛ yen pewu o kama ko ka laɲini ye fɛn min ye bi baaraɲɔgɔnya o ka tɛmɛ dozow o ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni sariya yɛrɛ bɛ se k'a ye k'an dɛmɛ cogo min na an fana bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na donc hali n'a kɛra 5 ou 6 chasseurs par commune donc olu former parce que anw fana ka tɔn in na mɔgɔ kolon b'a la mɔgɔ sɛbɛ b'a la ni ko i bɛ a bɛɛ armé a bɛɛ tɛ ɲumankɛla ye voilà o de y'a problème ye n'a sɔrɔ sa même 5 ou 10 chasseurs par commune n'olu bɛ se ka former k'a sɔrɔ ka arme ɲɛnama di u fana ma bon ni tun bɛ kɛ an fana ye. Alassane Haidara ale ka yeta la ko polisi ni gadi minnu bɛ u ka marabolo kɔnɔ ko dɔ ka fara olu hakɛ kan. Kangaba ni Laginɛ de bɛ frontière la effectif yɛrɛ tɛ an ka gendarmerie bolo effectif tɛ gardiw bolo effectif fitinin de bɛ polisiw bolo u bɛ se ka dɔ fara gardiw ka effectif kan dɔ fara gendarmew ka effectif kan ka dɔ fara polisiw ka effectif kan si possible kana kan yɛrɛ jɔ quoi ka kan la teliya kan bɛ ka jɔ à la frontière mais ka la teliya pour que base dɔ bɛ se ka kan dɔ bɛ se ka kɛ kangaba mara la cogoya min na sinon en réalité si ça continue comme ça va pas du tout un jour ça va se dégénérer et o tɛ ja quoi. Kangaba préfet n'a ma se ka ale yɛrɛ la sɔrɔ ani sifinaka minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo u y'a sɛbɛntiya ka fɔ k'a bɛ jɔyɔrɔba la lakana sabatili la u ka marabolo kɔnɔ ni waati in na jɛkulu caman sigilen don u fɛ fariya tigilamaaw lakɔrɔsili kama minnu ni polisiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o siratigɛ la kangaba sifinakaw k'u b'a ɲini duguden bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka sɔrdasiw dɛmɛ ni kunnafoniw ye yaasa basigi o ka se ka sabati u ka marabolo kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an b'an sen fa ka taa Senegalikaw fɛ yen nɔ kunungo u ka jamanatigi kura ale ka kalikasiɲɛ kɔfɛ a y'a taamaɲɔgɔn n'a baarakɛɲɔgɔn n'o ye Usmane Sonko ye kamalen min tun kɛlen bɛ ka ngara da fanga la ka tɛmɛ a sugandi k'a kɛ u ka jamana premier ministre ye. Nama jara n'ale ye VOA Bambara ka laselilikɛla ye ale ye a ka micro dayɛlɛ ka Senegali jamanaden dɔw ɲininka u ka hakilinaw la o sugandili ninnu kan a ye minnu sɔrɔ a la an ka jɛ an k'olu lamɛn. Atigara mashallah ay Usman Sonko ta kuma la premier ministre akakan ne o ye da amina parce que Usman Sonko ana amina ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis 2014 u baara ɲɔgɔn bolo u bɛ lettre ci ɲɔgɔn ma wala projet min do fana olu de ka projet de don olu b'a dɔn baara kɛ cogo min na donc vraiment an tɛ fosi kɛ ka a cɛɲa na Usman Sonko gɛrɛ la pour que se ka baara kɛ donc vraiment ko ɲuman b'a dɔn donc hali bi an b'a lajɛ dɔrɔn a kɛ gouvernement mun y'a dɔn ni Usman Sonko bɛ na n'o ya gouvernement y'a dɔn vraiment u b'u jɔ ka baara kɛ Sénégalais ye parce que a y'o de fɔ a la conférence kɔnɔ sisan baara de wulila bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka baara kɛ. Bɛɛ y'a lɔn k'a fɔ Usman Sonko ala t'a ko ala kɛbaara ala miiriya ɲuman o de Bassirou Diomaye Faye kɛ président ye bi parce que yali u mɛra fɔla ko u bɛ projet de la projet nin dun a fanba bɛ u mɔgɔ 2 de baara kɛ a kan an miira la
mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen mun ka fisa Ousmane Sonko yɛrɛ ale de y'a lɔn projet ni mun b'a kɔnɔ donc a taali nafaba de don ani fana kunu a ye kumakan min fɔ ni nafa b'a la kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni i tɔmɔna k'i kɛ ministre i kana miira k'a fɔ i bɛna faamaya de la i k'a lɔn k'a fɔ baara de nani ye o bɛɛ kɛra nisɔndiya ye fɛn dɔ don fɛn mun y'a la an bɛɛ tun bɛ sigilen n'a ye an kɔni b'a la deliw ye de ala ye manda mun d'u ma nin ye u kɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ anw jamana kɔnɔdenw an k'u kɛ hɛrɛ sɔrɔ mɛ ne yɛrɛ kɔni tun ka hakilina la n ko ye Sonko ta k'a kɛ premier ministre n ka tun man kan mɛ n ɲinɛna ka na jate bɔ tuguni a ka kan parce que a ka projet de b'a bolo projet mun y'a dɔn a ka kan ka se ka tɛmɛ o tuma an kɔni bɛ dubabu de k'u ye Sénégal bɛɛ kɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que malo da gɛlɛyara tulu da gɛlɛyara jaba da gɛlɛyara mun sera kɛ dɔɔnin b'o la o bɛ diya anw fana ye gouvernement nin mɔgɔ joli de bɛ na don gouvernement nin kɔnɔ Macky Sall la du gouvernement a tuma dɔw a bɛ taa fɔ mɔgɔ 45 la wala mɔgɔ 50 yɛrɛ mais sans ni équipe kura jamana à la premier ministre Sonko ye mun fɔ k'u bɛ dɔ bɔ a la quoi mais là c'est en fonction également des conclusions de ce que l'on a appelé les assises nationales o tɛ y'a fɔ ko au moins pour le cas du Sénégal au moins an bɛ se ka gouvernement sigi gouvernement ma dɔn a bɛ se ka mɔgɔ 25 dɔrɔn de bɔ comme nin équipe nin fana o ye conclusion nin fana ta k'a fara la baara sen kan o de y'a to olu b'a fɛ présentement ko donc olu bɛ se ka u bɛ fɛ ka gouvernement min kɛ k'a bɛ kɛ mɔgɔ 25 ye ne miiri la très normalement et c'est très pertinent n'i mana fɔ ko e bɛ kɛlɛ de kɛlɛ walasa ka nafolo min bɛ tiɲɛ ni jamana kɔnɔ ko ka dɔ bɔ a la naturellement n'i y'o fɔ e pratiquement i ɲɛna k'a commencer yɔrɔ min o de ye i bɛ dɔ bɔ jama la n'i mana dɔ bɔ jama la o miliyari minnu i ɲɛna k'a sara ministre fɛ a la direction dɔ de la i b'o ta k'o don mɔgɔw kun ko la ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye sisan ganakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko sungurunden sifinin dɔ san 13 ale ka furusiri ni kerecɛn dina ɲɛmɔgɔ dɔ ye na o si bɛ san 63 la o kɛra wulikajɔ camanba ye ani wuli caman bilali ye awa a cɛ tɔgɔ nin ma awa ka a minɛ faamaw fɛ cɛ nin yɛrɛ na a prêtre Numo Boketi Lawe Churu ale n'a bɛ wele fɛnɛ ni Gɔribu Wulumu tɔgɔ ye a ye ni sungurudennin nin ka furusiri kɛ sibiri tɛmɛnen in na ne ka a kɛ ni u ka ladala furusiribaw kɔnɔna na a lawaleyara Ghana capitale de kɔnɔna na a photow a n'a jaw n'a fɛnw bilala réseaux sociaux kan o de kɛra mɔgɔw lamurutili ye kosɛbɛ ayiwa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Ghanakaw fɛ yen nɔ ayiwa si min bɛ se ka furu musolamɔgɔ la o bɛ daminɛ san 18 de la Afrique du Sud ka sigida lakanali ani u ka wagati yɛlɛma kɔkan ko kotigi ale ye sɛbɛn dɔ lakodɔnniya bi araba in na min bɛ na waraba lamarali ka taa chasse kɛ n'a ye o kɔn u ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni waraba ninnu u b'u minɛ k'u lamɔra u bɛ taa kungo kɔnɔ misi belebeleba ninnu u b'o taga n'u bɛ taa olu chasse la u b'o olu de bila ka taa olu minɛ awa ko u bɛ fɛ ko ka u sen de a da a kan ka sababu kɛ fɛnɛ kuma caman wulilen don dunuya kɔnɔna na jamanaba ninnu fɛ ka kɛɲɛ ni suguba ninnu lakanali siraw ye awa ko u ka kan ka tɛmɛ ni o sariya hakɛw fɛnɛ ye ka olu bila ba la Sirikaw fɛ yen nɔ u ka adamadenya hakɛ sariya kuluba ale ye a yira k'a fɔ bi araba in na k'a fɔ ko Bani Sirala ye gosili min kɛ Iran ka fɛn lasigiden so kan Damasi awa ko a mɔgɔ fagata tɛmɛna mɔgɔ 16 jate la a cɛla u y'a yira k'a fɔ ko civil 2 b'a la awa u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a mɔgɔw cɛla Iran jamana mɔgɔ 8 Siri jamana mɔgɔ 5 Liban jamana o fɛnɛ mɔgɔ 1 tun bɛ a la olu tun ye kɛlɛkɛdenw ye nka a tilala ka yira fɛnɛ k'a fɔ ko civil minnu b'a la awa ko tun ye muso dɔ a n'a denkɛ ye awa ni kunnafoni ninnu laseliw kɛra AFP mɔgɔw ma Rami Abdel Rahman directeur de kuluba in n'o ye adamadenya hakɛ sariya ni ale directeur nin ye awa n'u sigilen bɛ Angleterre jamana kan ntɛnɛn tɛmɛnen na Israel ka ni gosiliba nin n'u y'a kɛ baɲumankɛ tɔn baarakɛla mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna kan ayiwa n'a a kɛra ka
a gosili kɛ ka nin baɲumankɛ tɔnba in baarakɛlaw n'u u sigilen bɛ Gaza n'u b'a la ka mɔgɔw dɛmɛ sabula kɛlɛ min bɛ yen nɔ awa u kofɔli kɛra jamana caman fɛ ayiwa ne ka sɔrɔ ka a yirula k'a fɔ ko u jo t'a la u y'a yira k'a fɔ ko u y'a lawuli a kama de ko ka gosili kɛ ni mɔgɔ ninnu kan ko nin y'a kalo 6 fana tun ye ni guerre ni wulilen kɔfɛ awa ko baɲumankɛ tɔnw olu balilen d'u ka baaraw la Gaza kɔnɔna na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Awa ni y'an seginnen ka na studio kɔnɔna la ka don an ka jɛmukan tako filanan waati filanan kɔnɔna la awa halisa k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔ ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la studio 6nan Kajatu Tarawele de kumakan don ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye Joe Biden ani Xi Jinping a yirala k'a fɔ k'olu ye kumabaranila sira kumasigi kɛ Taiwan kan ani intelligence artificielle n'o ye bɔlɔlɔ sira baaraw nasiraw ye ani lakanabolow kan awa ko a taabolo ninnu bɛ kumaɲɔgɔnya lasegin ni jamanaba fila ninnu ka jamanatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la. Mariam Traoré bɛ a sɛnsɛn an ye an ka kumakanw lamɛn. As you all know, President Biden spoke by phone today with President Xi Jinping of the People's Republic of China. Purpose of the call. Taratadon weleli kɛra u ka kumaɲɔgɔnya fɔlɔ ye lajɛrɛba kɔfɛ min kɛra Novembre kalo tɛmɛlen. O lajɛrɛ min kɛra sababu ye ka kumaɲɔgɔnyaw la kuraya jamana fila finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka dɔ fara u ka teriya siraw la jijili kan ka ɲɛsin u ka baara dɔw taabolo ma min bɛ wele ko Flux de Fentanyl ka bɔ Chine jamana kan. Ameriki masaya so Maison Blanche ye nin kumaɲɔgɔnya ninnu jate i n'a fɔ kumaɲɔgɔnya min nafa bonyana. Monsieur Xi ani Ameriki jamanatigi Biden k'u ka jamana filaw kan ka fara ɲɔgɔn kan de walasa ko ka se ka baarabolo sira kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan ko min tɛna kɛ ni gɛlɛya ye wa min tɛna kɛ ni ɲɔgɔn sɔsɔ ye o min kɛra u ka kumaɲɔgɔnya o nafaba dɔ ye ɲinan san kɔnɔ. Jamanatigi Biden y'a yira k'a fɔ ko ni kumaɲɔgɔnya min kɛra kɔkɔrɔma donna ni hakilina kilennen dɔw ye ko min bɛ se ka bali kɛ fadenya sira dɔw ma jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali siraw kan ni jamana belebeleba fila ni ɲɔgɔn cɛ minnu fɛnɛ ka jamana lakodɔnnen don n'u ka finitigiw yanga bonyali ye ka fara mugujugu tigiya kan n'o ye nucléaire ye. K'o man ka to cogo si fitina ka ye nin jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ. Chine jamanatigi ko jamana fila kan ka fara ɲɔgɔn kan de ka sira la kilennen kelen minɛ min man ka kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ko ɲɔgɔnna ɲini baara foyi kana ye a kɔnɔ ko n'o kan ka kɛ jamana fila ka jɔsenba dɔ ye ɲinan san kɔnɔ. Jamanatigi Biden fɛnɛ ye a ka jɔrɔna yira o senfɛ min dɔ bɛ tali kɛ Chine jamana ka wulikajɔ baaraw la min bɛ ka kɛ Chine jamana fɛ u ka kɔgɔji kan ko Chine méridionale ko n'o dɔ kɛra ni hakilinaw bilali ye sen kan kalo tɛmɛlen ka Philippines jamana bali min kɔkɔrɔma donna fɛnɛ kosɛbɛ États-Unis jamana fɛ lakanako ta fanfɛla la ani ka fara dɛmɛ dili ma ka taa u ka finitigiw ma o tako filanan min kɛra Haute-Font Thomas olu hakɛ sigili kan. Chine jamanatigi a y'a kankari da États-Unis jamana ye k'a fɔ ko olu de tun ye wulikajɔ baara dɔw sabati ka kɔn walasa ka se ka sɔrɔ yiriwali siraw datugu. Jako sira ani ka fara subahana mansin kan n'o ye technologie ye k'a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba de don Chine jamana kɛnyɛrɛye baarakɛlaw kunna minnu ka baaraw ɲɔngirila wa ko min kuntagala bɛna jɛnya. Chine jamana y'a lase Ameriki jamanadenw ma k'u ka jamana filaw kɔni tun tora kumaɲɔgɔnyaw la min kuntagala jɛnyana kosɛbɛ n'a ɲiningali dɔ bɛ tali kɛ jako sira kiribifɛnw kɛlɛli ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kan ni an k'o ma ko changement climatique ko ni kumaɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen tora senna kabiri ani Ameriki jamanatigi Joe Biden ye ɲɔgɔn ye Novembre kalo waati. Artificial intelligence related risks and continuing efforts on climate change and people-to-people exchanges. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye halisa bi ye araba ye araba o araba gɛrɛn de bɛ sigi o gɛrɛn kɔnɔna la bi awa laseli min bɛ yen nɔ ka kɛ o ye jamanadenw hakilinaw ye u bɛ minnu bila VOA Banbara ka WhatsApp groupe kan awa an ka jɛ an ka lamɛn.
VOA nga fori bil baba we adi nyanguma ade kama ade koson an kuma kan bisi yɔrɔ la an ma yɔrɔ min bisikir ka faga bisi o kama an ka foli bil baba we ne bɛna kuma kan ji dɔwɛrɛ tɛ general Tiani bɔra sisan ka lettre sɛbɛn ka di a ka mɔgɔw ma ka yira AES jamana mɔgɔ o mɔgɔ n'a sera ale ka poste de contrôle la n m'a fɔ ni papier tɛ mɔgɔ bolo ni papier bɛ mɔgɔ bolo dɛrɛmɛ kelen a kana minɛ diɲɛ bɛɛ y'o ye sisan ne kɔni bɛ min ɲini ASI min fɛ a kana kɛ dɛ parce que n'a y'a kɛ a bɛna maloya an ka agents ma pɛrɛn o kan fɔlɔ n'i sera Mali poste de contrôle la i bɛ masaya de segin Ala ma ka sabu kɛ mun ye o tagakun poste la sécurité tɛ contrôle tɛ foyi wariwo dɔrɔn de ko pour que ka daw la poste de contrôle la ni kari 2 3 ɲɔgɔn sɔrɔ kari de poste de contrôle la ko fara yɛrɛ mako kan o yɔrɔ de la i bɛ jigi tigɛ Mali agents na Ala le bɛ Mali kisi ko sinon o wagati jadiw bɛ se ka don ka tiɲɛniba kɛ o tɛmɛnen foyi la ni kari nana sisan lisi de bɛ kɛ min ni min kan ka wariw sara a kɔni man ɲi jamana kɔnɔ mobili kana jɔ camion ni karitiw kana jɔ ka wuli ten dɛrɛmɛ kelen ma di o tɛ se ka kɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni tɔgɔ Abdurahman Dahaba Kulubali ka bɔ Dawurabugu Ɲeri kare la. Vraiment Ala ye sunkalo yira an na, Ala ka an bɛ Ala deli Ala ka seli yira an na. Halimadenw u ka sira Ala ɲɛ dɛ, u ka sira Ala ɲɛ. U bɛ sali sariti tigɛ depuis kalo ma ye. Normalement an kan ka kalo de ɲini fɔlɔ. An kan ka kalo de ɲini, n'an ye kalo ɲini n'an tilala an bɛ kalo ɲini n'an ye kalo ye an bɛ sali. Mais depuis sunkalo kɔni mana jɔ dɔrɔn a banna ayiwa tarata de ye sali araba de ye sali o tɛ o a bɛ kalo de ɲini ni kalo ɲinina sali bɛ sɔrɔ an bɛ sali ayiwa an bɛ mun ɲini an balima silamɛw fɛ misi bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo an b'aw deli a y'a to fɔlɔ fo kalo ka ye. Afrique lamɛnbaa cɛ an ka muso denmisɛnnin ani mɔgɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Mamadu Sise na bɛɛ de don Kɛlɛkɔrɔna Sise dugu la commune de Bankumana région de Kulukoro cercle de Kati an bɛ se ka min fɔ diɲɛ kɔnɔ Irisiw ka jahadi belebeleba in fɛn min taara ka ɲɛsin Irisila ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma mais komi a fɔlen ko mɔgɔ dɔ minɛna dɔ a mɛnna cogo o cogo a ko bɛ ɲalɔn komi an bɛ diɲɛ waati min na nin bi an bɛ se ka jigiya k'a fɔ fɛn min ye guerre diɲɛ kɛlɛba ta ko sabanan o ladegeli de bɛ sen na a n'a labɛnw nka a réalité an bɛ kɔni tɛ Ala deli o la nka fɛn min kɔni diɲɛ ni fɛn min kɔni ka surun bi o ye kɛlɛba sabanan de ye. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara kan do ka wele da maliden bɛɛ ani diɲɛ bɛɛ fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ye ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kumana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don Ala ka bɛn sabati Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ayiwa sisan k'a fɔ ɲɛna a bɔra k'an ka Mali jamanadenw ka hakilinaw lamɛn kungo caman kan ne maa min fana bɛ fɛ i ka mɛn nin yɔrɔ in na i fana bɛ se k'i ka numéro i b'i sɔgɔ an ka WhatsApp sira la o ye 1 2 0 2 4 3 4 7 0 4 7 1 ani a b'aw ka hakilinaw n'aw ka hajuw a b'a vocal bila o yɔrɔ la ka tɛmɛ ne kunnafoni ye kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka u ka ladala tulonw ni u ka ladala ɲɛnajɛ ninnu don ba la u ka sigida ninnu kɔnɔna na u ka marayɔrɔ caman na yaasa ka u ka seko an'u ka dɔnko yakubaya awa Alain Amonti ale bɛ kuma a kan VOA Bambara ka laselikɛla don ka bɔ Côte d'Ivoire an ka kumakanw lamɛn. Bola Côte d'Ivoire région Bismani kelen bɛɛ lajɛlen na n'u ka dɔnbolow ye an'u ka ladalatoninw ye ka na i sen bila ni baaraba na laɲini min b'u la dɔrɔn o de ye ka u ka seko n'u ka lɔngow labɔ u sigidaw la walasa jugudo ɲuman ka sɔrɔ ni baara ninnu senfɛ ka sɔrɔ ministre Siyandu Fofana la a y'a yira a ka kumaw kɔnɔ ko ninnu baaraw bɛ kɛ sababu de ye ka an ka seko n'an ka dɔngow yiriwa bɛnɲɔgɔnya ani kelenya bɛ sɔrɔ o baaraw kɔnɔ.
Ces jeux ne sont pas non seulement mis en compétition, ni ɲɔgɔn dan n'u laɲini tɛ dɔrɔn mɔgɔ sɔrɔ ka se ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn dan na nka balimaya ka sabati ɲɛ ma an ka kinw fana ka ɲɔgɔn sɔrɔ balimaya kelen kɔnɔ ni ka an ka fɔtaw kɛ kelen ye walasa an ka don kelen ye ka bɔ kelen ye laɲini min b'a la o dɔ de ye ka bɛn ni bi baaraw ye. Et de transmettre des enseignements si précieux à la nouvelle génération. kɛcogo min bɛ joué n'u la lɔji bɔ sigida mɔgɔw fɛ n'u bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana cɛmancɛya fan fɛ ka gbɛrɛ telibi yan fan na o le ye ka kaba kelen ta teriya bolo ma ni dɔnkilila ye mɔgɔ sɔrɔ kaba tɔw kana bɛn buru kɛnɛniw kan. C'est un jeu. Ni jeu n'u yela ka bɔ deuxième guerre mondiale la tumana min na an ka maakɔrɔbaw kun bɔla farafinna ka taa Europe jamana kan tumana min na n'u ɲɛ b'a la fana u ka balima minnu bɔla n'u ye yan o jate tun bɛ jigi la ka masɔrɔ saya fɛ u tun bɛ nin baara ninnu de bila sen ka dɔnkililaw ani ni ɲɔgɔn dan ɲɔgɔnnaw mɔgɔ sɔrɔ ka se ka ɲinɛ u ka tɔɔrɔya n'u ka jangataw kɔ ani u ka maa tunulenw. Ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoni ye sisan an k'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Senatɔrɔntan Bunakun kan Mali ɲina san Bafiligo 4 Coupe du Mali demi-finale club 4 na sabadona a tɔ Stade Malien de Bamako ni ASCO Association Sportive de Korofina seba de ye o de bɛ club saba dafa 4 na club saba minnu y'u ka demi-finale sɛbɛn sɔrɔ Joliba Athletic Club ale sebaya sɔrɔ quart de finale la US Buguni kan Cilo 4 Kanankolo AFE Afrique Football Elite quart de finale la ale se sɔrɔ USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité kan Cilo 1 Kanankolo AS Bakari Jande Barouli quart de finale la ale se sɔrɔ AS Real de Bamako kan Cilo 2 Kanankolo Stade Malien de Bamako ni ASCO ka ɲɔgɔndan bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sababuya kɛ Stade Malien de Bamako bɛna tagama na Ghana jamana kan ka taga Dreams FC kunbɛ Coupe de la Confédération quart de finale ko segini ɲɔgɔndan na o min bɛ tan kari nata avril kalo tile 7 a ɲɔgɔndan man nɔgɔ n'i b'a dɔn ko tagali la yan Bamakɔ kari tɛmɛnen Stade Malien de Bamako bina Ghana Dreams FC ɲɛkɔrɔ Cilo 1-2 Dreams FC kanu na kama sɔrɔ stade fɔlɔ la ka Dreams FC jɔ lamaga sanga 53 na sanga 66 na Dreams FC bɛna o Cilo ji bɔ ka tila tuguni ka penalty sɔrɔ sanga 73 na k'o don o kɔrɔ b'a yira ko ɲɔgɔndan ko segini na stade ka kan ka se de ɲini kosɛbɛ Dreams FC kan kumakan kelen de bɛ sisan stade degeli karamɔgɔ Mamutu Kane Murule ka cɛdenw tulow kɔrɔ a ye se sɔrɔ kosɛbɛ Ghana Dreams FC kan walasa ana ye Coupe de la Confédération demi-finale kɛnɛ kan ni ɲɔgɔndan bɛna kɛ Murule ka ɲɔgɔndan bafilanan de ye stade degeli karamɔgɔya la a kelen ka Seku Sek Bako nɔrɔbila ntɛnɛnjan tɛmɛnen mars kalo tile 25 san 2024 na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukanw na k'a fɔ aw ɲɛna an ye kunnafoni minnu kɛ dilanna bi a bɛ se k'u sɔrɔ an ka pagew kan fɛn min ye YouTube Instagram ani Facebook ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'a lajɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ www.voabambara.com k'a fɔ aw ɲɛna halisa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ fana ka kumakan bɛ fɛ ka i bɛ fɛ kumakan ka mɛn i bɛ fɛ k'i hakilina di i b'i sɔgɔlen to an ka WhatsApp sira la o sira o ye +1 202 430 47 16 00 fu 1 2 fu 2 4 3 fu 4 7 1 ani 6 jɛmukan a labɛnna chaque tiro fɛ a laseliw kɛra ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to an ka siraw la kunnafoni siraw la nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malitukura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est pas facile, oui, tu le sais.